Ambi Horonya TV lajeli kebaga bela jelenfu malikono ani maliko ka aw munisilo ni watina ka nyamada aw ka jamana din mandi fe ni oye Horonya TV warasa famali wasa sura aw fe chuga mina aka bamana kan kuna fonna aw bismillah aw ka bamana kan kuna foni kenaga kabembi jumama Desamuru kalo kiletan samba fla muga ani kele amena munu kono kuma nyefo aw nyana bakuruba fola Conseil des ministres la jere anga jamana ministre be misigi senka oni kafara anga jamana nyema yele ko be min la waliya halbi kaseka kuma jamana gele auka jamana be sega board dinga kono na chugamina o koni baraw sigira senka o temenen ko kabe kunu alamusama desam kalo kile kono taw samba fla muga ani kile wajulu kenen belebele o koni nyana mara kabala ka o miye o gala la sigi wajuli o koni nyana mara ankara mo ba sidina shew maru sedu kulu balife o rebina ke nga kuna fone wala kuma boye amana munu suraga faruka jamana kuna fone wala ninga faraje fa wala ki baraka ambe olu kono kuma nyefa o nyana o bismillah ko kura o ka bamana ga kuna fone kenaga soni amena munu kono kuma nyefa for Auniana. Furiye fembaye silame adine konnana Seydina Cheikh Maru Seydou Global El Faro ale dama dogo furu bonyawla ode hokumu konana kabe kunu alamsama Desamuru kalo kile kononton samba fla muba an kele ambarma ke Seydou Jalo ninga fara Adam Traoré ka olu koni ka furu baraw sigira senka ga Seydina Cheikh Maru Seydou Global ale de anga nyejo yoroi ode hokumu konana unana foli kan kenen bla farugula halibi kasega faru wala du ko lame wala sa uka furu abisega nya ubulo chogamina ina fo akaka Seydina Cheikh Maru Seydou Global aye blasra luke ojumas na yugo alina ka jatalatu menen aw anga nyamada uluka jasor lonfe u dilen flenya mani ni Allah subhanahu wa ta'ala ka dinanye fuga tase wati mi ni okadi daliba mai ore kama Seydou Jalo ni ikmadini islamia jetwa bado ikmadini islamia wara bado do abe kalabankuru ikmadini islamia comité la abe section 5 konnala o betemelen kofe ikmadini islamia bureau international che bado do aleni madame Jalo Adam Traoré de kelenflen yeku tege di nyama ka kenya ginu nyonyi ani ka kenya deme bagaye fo daliba maka wele do o de koson ka ben ala musa Desamuru kalo kile kononton ma san bafla ani muga ani kele u farala nyanka teru balema siraw jenyon siraw ikmadini islamia jedew kasega na fuli bla faruku la ayatullahi fi dini El Haj Cheikh Umar Seydou Coulibaly faruku ka nga funu fe ka sabu ke ale de sababu ya labi uye tien sira mine wa uye usinda tien mine ba u yere sinda nola u kelen ko fe kata merila uluka bara u temenen ko fe ani u kelen ko fe ka fututa kata balema siraw teli siraw musulakaw ani falakaw kata ulu bela jelen fo wati mina u sorola kana ni bara nunu bela jelen kunche ni islamiya duba kono duniye ka be nege kanyantan ani saba ale wati uma faruku kelen ko fe ka u bisimla wati mina kuma kela minu tumbe olu kumala u se mi kumala uye oke o kofe la dala faruku yerebi ake chugo mina aye o la dai nakle ni jumenyi aye alibi ya fadeli befe ani ka befo ka be wali nyumando o temnen ko fe ka boy wati mina sa asorola ka furunya fla nunu bela jelen wele kana nya kanu nyogon deme nyogon hine mine ani anyogon naw chama ojuma kala en fe do de mogoti shi beke ka kala maybe shi beke yemin do ko barake mama tukura faruku ko miniti kile dama wallahi foni bana no te kanga mingi furu nyogon ibado ulamba nyini denu numfe uku janto yemin kalanka don uka barake ujuma jena tigete kulungai sebe foiti minga boka teme jenka billahi sabu jere bi soro jede konoya
alijina n'a ka alijinaya a bi sɔrɔ diɲɛ de kɔnɔ yan jahanama n'a ka masiba a bi ɲini diɲɛ de kɔnɔ yan wa a bi sɔrɔ yan de o la diɲɛ tɛ kulonkɛ ye maa min kulonkɛra e de bi balo ten i bi sa ten nafa foyi ma y'i kɛ nali la o la ɲɛnamaya fɛn bɛɛ ye sɛbɛ ye jango furu furu ye sɛbɛ ye dɛrɛ n'i y'a lajɛ kira o kira nana alayhim salatu wassalam nabi ɲuman fɛn o fɛn nana alayhim salatu wassalam a bɛɛ ye furu denw de ye ka furu bonya jira ka kusamandiya jira furu ye sɛbɛ dan ye k'o jira kira bɛɛ ye furu denw o la an b'a ɲini u fɛ u ye min kɛla k'a faamu furu hakɛw la u k'u jija u k'a tile u ni ɲɔgɔn cɛ tari ma faamu maa caman bi fili o juma furu hakɛw dafali la k'a sababu kɛ ko in bɛ fan fila de fɛ k'a fɔ n cɛ mɛ nin kɛ n ye a ye nin kɛ n na o kama n fɛnɛ ta k'a kɛ dafa walima n muso mɛ nin kɛ n ye a ye nin kɛ n na n ta k'a kɛ dafa ni maa min y'o miiri e bolo lankolon bɔra tari ma faamu furu baara wa Ala ba de b'a sara furuden kelen kelen bɛɛ ye o de la kuranɛ kɔnɔ Ala ko hakɛ bɛ musow ye u cɛw kan min bɔɲɔgɔnko b'u yɛrɛ kan u cɛw ye tari ma faamu o tumana Ala de y'a ka bila fan fila bɛɛ fɛ ne y'i ta dafa k'a k'a ɲɛ kan i y'o dafali min kɛ ni min ka kan Ala b'i sara o la ni min banna k'a ta dafa a y'a ka dafabaliya min kɛ Ala b'ale fana sara o la mais n'i ko i b'i ta sara i yɛrɛ ye i bolo lankolon bɔra o la an b'a ɲini aw fɛ a k'aw janto ɲɔgɔn na a tun bɛ sɛbɛ la mais a k'a dɔn sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ o bɛna daminɛ sisan de n'aw ka ɲɔgɔn minɛ cogo ye den minnu bɛna sɔrɔ aw fɛ u ka ɲɛnamaya bi ɲɛ u bɛ wasa sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan wa u bɛ se ka jɔ Ala ka diinɛ jigi kɔrɔ wallahi den min bɔra furu sɛbɛ kɔnɔ o de bɛ se ka jɔ doni bɛ se ka da o de kan wa o de bɛ se doni kɔrɔ mais den min bɛ sɔrɔ sɛbɛ la n'i ye sɛbɛ d'a kan sɔgɔma tilegan b'a sɔrɔ a y'a fili k'a kɔ don nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen waati min na sa duwawu kolo gɛlɛnw sɔrɔla ka kɛ Seifulahi fɛ ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲa ɲɛ an bɛ duwawu de kɛ Ala ka furu in kɛ si furu ye Ala k'a kɛ barika furu ani kɛnɛya furu ye Ala k'o k'a ka Alaya kama kira bonya kama sɔli ala rasuli an bɛ duwawu de kɛ hali bi Ala ka barika don nin furu ninnu na o tɛmɛnen kɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ conseil des ministres o kɔni lajɛrɛ min bɛ sigi sen kan an ka jamana minisiriw fɛ ni ka fara jamana ɲɛmaa yɛrɛ kan bɛ minnu ɲɛnamaya hali bi ka se ka kuma jamana lahalayaw kan gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔna ani nɔgɔya ko minnu bɛ yen kɛnɛ in kan minisiri bɛɛ lajɛlen b'i ka dantigɛliw kɛ lahalaya minnu bɛ i yɛrɛ ka nifo la i b'olu ɲɛfɔ i n'a fɔ a ka kan cogoya min na fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ o la cogoya min na gɛlɛya olu bɛ se ka wuli cogoya min na o kɔni baaraw sigira sen kan kɛnɛ ɲɛmaa yɛrɛ bɛ an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa bolo ni o ye Kolonɛli Asimi Goyita ye o jama hali bi an ka ale ka ɲɛfɔliw lamɛn kumakan ka kɛ kumasen minnu kan minisiriw kɛlen kɔfɛ ka olu kɔni jate minɛ lajɛrɛ in kɔni wulila ni sariya sen dɔw kɔni ye ani dɔw ye sigiyɔrɔ kuraw sɔrɔ fo ka taa se kunnafoniyaw ma bɛɛ lajɛlen kan ka i janto kunnafoniya minnu na minisiri min ɲɛsin bɛ Mali kura sigili ani an ka cakɛbonda baw olu kolosoli ma ɲa na an ko ministre de la refondation de l'État chargé des relations avec les institutions conseil des ministres ye sariya dɔ kɔni ta ale ka yɔrɔ la o projet de loi min kɔni filɛ nin ye a bɛ tali kɛ an ka jamana sɛgɛsɛgɛlisoba o la ni o ye vérificateur général ale ka yɔrɔ kɔni ye vérificateur général ye maa de ye ni a sigira ni sariya se min ni a sigira sen kan février kalo tile 8 san 2019 kun foyi ti a la yurugu ani dungo juguya o bi se kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna la cogoya min na ni sariya min ni a sigira sen kan a kɔni kɛra sababu ye ka marakɛlaw ka olu lafiya u ka baara
baara la kosɛbɛ ka sabu kɛ u ka baara ɲuman ye nga ni ye vérificateur général ka baaraw ta k'a lajɛ fɛn caman bɛ min bɛ a jɛ o de kama sariya sen kɔni sigira sen kan cogoya min na hali bi évaluation ni o ye sɛgɛsɛgɛli minnu bi kɛ baara kɛlen olu kan cakɛbonda baw la ani programme fo ka taa se projet de développement minnu bɛ yen ko o kɔni tɛ ye a kɔnɔna la o absence d'évaluation minnu kɔni filɛ nin ye ka se ka janto kɛ olu la o kama sariya sen tara o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen hali bi u ka baara ka se ka jateminɛ u bolo kosɛbɛ hali sisan baara bi se ɲa cogoya min kɔni na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen projet min sigilen filɛ nin ye a kɛkun ye ka o mafiɲɛ ninnu kɔni bɔ yen ko ni nin projet in kɔni sigira sen kan a bɛna kɛ sababu ye hali sisan an ka cakɛbonda baw minnu bɛ yen nɔ u ka baara kɛcogo o bi se ɲa cogoya min kɔni na o de kosɔn projet de loi a bɛ yamaruya de gouvernement ma sanga a n'a ka waati bɛɛ ka se ka fɛɛlɛ dɔw kɔni sigi sen kan u yɛrɛ ye o projet de loi min kɔni filɛ nin ye dɛ ko constitution a sigindi 74 na ka taa se charte de la transition sigindi 13 na o kɔni bɛ a yira k'a fɔ gouvernement bi se sariya dɔw ta a yɛrɛ ye an ko sariya minnu ma ko ordonnance waati la waati min ni CNT maaw ka session ni o dayɛlɛna misaliya la session dayɛlɛna octobre kalo tile 4 san 2021 wa fo session gɛrɛ ka dayɛlɛ o dun bɛ dayɛlɛ fo avril kalo tile 22 san 2022 gouvernement maaw bɛna ordonnance minnu ta nin ye ni o ye sariya se a bɛna to u ka se k'u ka baara caman ka o kɔni sigi sen kan ministre min ɲɛsinnen don an ka jamana musaka ani sɔrɔko koɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnɛbɔli ma projet de texte dɔ fɛnɛ kɔni sigira sen kan min bɛ tali kɛ sira la sira min ni a bɛ bɔ Sandare ka taa Kayi Bamako ani Dakar ale sira o kɔni sanfɛ wa jateminɛli baw o ka kan ka kɛ o baaraw fana kɔni na baara in bolonɔ bilara faso Mali ani cakɛbonda ni ɲɔgɔn cɛ an ko cakɛbonda min ma ko Sositec Betiko a musaka bɛ taa se sefa wari ale miliyari 1 miliyɔn 192 ani a kunkanfɛn na wa kalo 38 a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka se u danna ni sariya sen min filɛ ni a sigira sen kan a bɛna kɛ sababu ye ka jateminɛ baw ka olu kɔni banban an ka baara kɛtaw olu kɔni na ani an ka sira baaraw olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni kun kan cogo min hali sisan jamana kɔnɔna ani kɔkanna a bɛɛ lajɛlen bi se koloso ɲɔgɔn na ministre so dɔw kɔni bɛ yen yɛlɛma donna olu dɔw ka maaw kɔni na ni o ye nomination ye n'i bɛ fɛ ko o sɔrɔ o bi sɔrɔ www.canalplus-afrique.com n'i ye o kɔnkɔn i bɛ maa kofɔlen ninnu tɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ ye ministre so olu filɛ nin ye ministre so min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna ko a koɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛbɔli ma ministre so min ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana gɛrɛ cɛ taama ma Mali lasigiden kura Egypte jamana kɔnɔna la o kɛra Boubacar Diallo o kɔni ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen sa kunnafoniya nasiraw la diɲɛ laban banajugu b'a la ka yɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la président de la transition colonel Assimi Goïta a ye wele bila malidenw ma an ka janto sariyaw la sariya minnu bɛ a to an bɛ se ni bana kofɔlen kɛlɛ cogoya min na an ka jamana ala k'a kolo suma o tɛmɛnen kɔ hali bi an bɛ to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna an bɛ alɔdiya k'a fɔ ministre Andogoli Gindo ni ale ye ministre ye min ka baara ɲɛsinnen don seko ani dɔnko ani bolola baarako koɲɛw ma ne ka taa se ministre min ka baara ɲɛsinnen dugukolo ani sisoko ma CNT mɔgɔw kɔni ye wele bila olu ma hali bi ka se ka u ɲininkali kɛrɛnkɛrɛnnenw na walasa sigi k'a fɔ ba min bɛna kɛ waati nataw la olu koɲɛw bɛ se ka kɛ i n'a fɔ a ka kan cogoya min na ka se k'a faamu sɔrɔ nin kumakan ninnu na Aminata Samake ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Bolola baarakɛlaw ani seko ni dɔnko minisiri welela CNT maa min fɛ o ye Magma Gabriel Konate a ka ɲininkali fanba kun bɛ seko ni dɔnko tigilamɔgɔw jɔyɔrɔ kan malidenw ka sigikafɔba kɔnɔ ni o ye Assise nationale de la refondation du Mali ye minnu b'an ka Malikura baara kɛ minnu b'a kuma fɔ ni o ye an ka sigikafɔ kunbaba min bɛna kɛ ko ka Malikura boloda o bolodali la n an ka seko ni dɔnko mɔgɔ jumɛn b'o kɔnɔ ka da kan ko filiba dɔ bɛ an bara yan nɔ fili ye mun ye n kalanna ani n bɛ kodɔn o tɛ kelen ye kalan ni kodɔn tɛ kelen ye n ko n ye mɔgɔ caman ye a la maa kalannenw don tiɲɛ don nka minnu bɛ an ka tabiyaw dɔn minnu bɛ an ka seko n'an ka dɔnko dɔn k'a dogodogoninw dɔn n ko fɔ olu ka wele olu ka ɲininka olu de bɛ se k'an bilasira min bɛ se ka to an bɛ Malikura jɔ minisiri y'a fɔ a ka kuma la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko u ɲininkara ka da o de tun jɔrɔ bɛ ne na n'a ma ɲɛ k'u ɲininkara u ɲininkali min kɛra ko olu fana ye mɔgɔw di ko ne ye mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ ni olu kan ka ye a kɛnɛ kan ko olu bɛɛ tun bɛ a kɛnɛ kan olu de ye a baara kunfɔlɔ baara kɛ
ka sɔrɔ ka o bila ka taa u ka sɔrɔ ka mɔgɔ ninnu suganti k'olu ta k'u bila ɲɛma. Sugandili fana a kɛra liste ba dɔ de kɔnɔ a liste kun mɔgɔ ka ca ayiwa liste in kɔnɔ alors mɔgɔw sugandira Assise nationale de la refondation in maliyɛn bɛɛ de ka ko don ni Ala sɔnna mɔgɔ si tɛna bila kɔfɛ et surtout bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la bɛɛ ka fɔta bɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc mɔgɔ si tɛna kɛ bolokɔfɛ fɛn ye. Minisiri min bɛ jamana dugukoloko ani soko kunna ale welela Aramata Jawure fɛ a ka ɲininkali fanba ye tali kɛ i n'a kungako kumaw kan. 2019 minisiri saba ye bolonɔ bila bɛnkan dɔ la k'a fɔ INA kura ka jɔ o kuma ko INA kura ka jɔ forêt classée de Kuluba la ni bɛ yɛlɛ Kuluba tumu bɛ yen ko ka INA kura jɔ ye o hukumu kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw kɛra a yira k'a fɔ INA kura tɛ se ka jɔ ye ka d'a ka forêt classée don ministère de l'environnement ko man kan o le hukumu kɔnɔna na site kura ɲinina zone aéroportuaire la mais 2019 la ministre de la culture mun bɛ yen 2019 ale ni entrepreneur dɔ ye bɛnkan dɔ bolonɔ bila bɛnkan dɔ la u y'u bolonɔ bila bɛnkan o bɛnkan in ko entrepreneur in ka taa INA kura jɔ zone aéroportuaire la n'a tilala INA kura jɔli la a yɛrɛ b'a musaka bɛɛ bɔ n'a tilala jɔli la k'a musaka bɛɛ bɔ ko INA kɔrɔ k'o bɛ d'a ma a b'o ta o bɛ k'a ka baara kɛ sara ye 2019 an ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ service dɔ bɛ ko direction nationale du cadastre o de ye a jateminɛ kɛ k'a fɔ ko o valeur don INA kura bɛ ka jɔ mun kan o dugukolo ye Mali de ta ye a ma feere maa si ma Mali de ta don a bɛ ka jɔ dugukolo mun kan demande kɛra o demande in an bala ka o traité donc n'o kɛra a bɛ se ka sɛbɛn ministère de la culture tɔgɔ la. Minisiri minnu welela ni kɛnɛ in kan u y'a yira u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko olu bɛ CNT mɔgɔw ka bolo kan waati bɛɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ. I n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na an ka kunnafoniyaw daminɛw na wajulu kɛnɛ belebele o kɔni ɲɛnamaya ka bɛn kunu alamisa ma décembre kalo tile 9 san 2021 kabalakaw fɛ ni u ye u ka ladala wajulu ye min kɛnɛ ɲɛnamaya Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Faroukou fɛ kɛnɛ kana na maaba caman olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna ani alisilamuw caman mun donna nin kɛnɛ ɲɛnamaya an karamɔgɔba fɛ Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Faroukou fɛ hali bi wajulu kɛnɛ bonya u bɛ se ka o sɔrɔ cogoya min na bonya daraja minnu b'a la Ala bɛ se ka o nɔgɔya u ni alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye cogoya min na o de ye hukumu kɔnɔna na Mamu Jakite an ka ale ka ɲɛfɔliw lamɛn. El Hadji Cheikh Umaru Seydou Kulubali Révolution Hikmadine Dajuru Samaba silamɛya futinɛ yelen Ala ka kabako a ka diinɛ kɔnɔna na a ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya surɔ kabalakaw fɛ yen nɔ ka bɛn alamisa décembre kalo tile 9 san 2021 maaw kɔni bɔra ka se ka na ni wajulu kɛnɛ in seereya cɛw ni musow denmisɛn maakɔrɔbaw diinɛ ɲɛmɔgɔw dugutigiw ka fara kabala maaba kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan nin wajulu ye ladala wajulu ye kabalakaw bolo kalo an karamɔgɔba bɛ taa wajulu kɛnɛ min ɲɛnamaya u fɛ ka se ka kɛ bilasirali ye kabalala laminu bɛɛ lajɛlen ma o kɔ an karamɔgɔba Seifu Layi Ala ka ambasadɛri dugumakolo sanfɛ a labɛnnen nisɔndiyalen muɲamuɲalen a donna kɛnɛ kɔnɔ a ye maaw fo kelen-kelen a bisimilalen kɔfɛ a ye kuma ta ka Alahu subahana wa taala ka diinɛ tiɲɛ lase Ala ka jɔnw ma. Kira Ayuba alayhi salam Ala y'a bonya ni jogo ye k'a bonya ni nafolo ye ka kiraya d'a ma ka bonya sifaya bɛɛ d'a ma. O tuma na ko Ayuba de tun b'i kan do sa waati ni waati a b'a fɔ Ala nin ye ka sɔnfɛn ye k'a k'i ka jɔnkɛni ye e ye nin bɛɛ di ne Ayuba ma diɲɛ kɔnɔ yan. Ala ne ye nin bɛɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yala ne bɛna mun ne sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ i bɛna mun ne di ne ma alijinɛ kɔnɔ. Tare b'a faamuya ko a tun bɛ nin de fɔ k'a fɔ Ala ye nin bɛɛ di ne ma diɲɛ kɔnɔ yan mana ne nin yɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye ne ye alijinɛ kɔnɔ sa nin bɛɛ sɔrɔlen kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ li ahli karamatika fi dari diyafatika
yala i bɛna mun ne den ne ma i ka maabaw i ka jɔnba bonyɛnenw ani ala yɛrɛ ye dunanjɛtigi ye yɔrɔ min na ne bɛna bonya jumɛn sɔrɔ ye tari ma faamu mana nin ma in kɔrɔ Ayuba bɛ nin nɛɛma ba bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ yan ni bonyaba bɛɛ b'a kan nafolo b'a bolo a ye denw sɔrɔ musow b'a bolo a yɛrɛ jogo ka ɲi jama b'a fɛ mais o bɛɛ la ko a ɲɛ t'o si la a ka fɔta de kun ye nin ye ala nin bɛɛ b'i ka jɔnkani bolo diɲɛ kɔnɔ yan i ye nin bɛɛ di i ka jɔnkani ma diɲɛ kɔnɔ yan yala lahara dun ne bɛna mun sɔrɔ yen ne nin yɔrɔ bɛna ka mun ye lahara ala ka jɔnbaw cɛla ani ala yɛrɛ ka dunanjɛtigɛli so la n bɛna mun sɔrɔ yen nin ye tiɲɛ ye bilahi belebelew bɛ hami ni ye ne ye wa u bɛ dekun ni diɲɛ hɛrɛ sɔrɔli ye n'a y'a sɔrɔ o tɛna fɛn b'u ni ala cɛla la yɔrɔ ninnu ka faamu n'anw da tɛ kelen ye tiɲɛ dɛ ni anw ye gɛlɛya min sɔrɔ yan dɔrɔn o de b'an ba ala la pewu an da bɛ yɛlɛma an bɛ fɛn bɛɛ fɔ muru mɛ ni nɔgɔya kɔni bɛ yen o ye alihamudulilayi cɛsiri ni jija bɛ yen farifɔni bɛ yen sabu nɛrɛ kɔrɔ ɲiginnen don mɛ ni gɛlɛya ni nana fo ni ala y'an dɛgɛ minɛ dɛ n'o tɛ kɔsɔ o ye silamɛya ko yɛrɛ bannen mana ala k'a hakili ɲuman d'a ma وما هذا كله لا يغفل قلبه عن سكري akoyi ka dɔn ni bonyaba in bɛɛ kɔfɛ ko ma ɲinɛ fiyewu ala barika dali kɔ karima faamu mana ayuba ni fɛn o fɛn b'a bolo ko ma ɲinɛ ala ko sumali kɔ abada ani zikirila ko ni bonya si ma ɲinɛ ala ko sumali kɔ k'a fɔ nafolo sɔrɔla jama sɔrɔla a ye bonyaw sɔrɔ o kama a ye ala ko ka bolo kɔfɛ ko ye abada muru bonya bi jidi dɔ bi fara a yɛrɛ ka ala ko suma kan dɔ bi fara a ka ala bato kan dɔ bi fara a ka yɛrɛ di ala ma kan wala lisanihi an zikri maulahu a ko i k'a dɔn ko a dara nɛ o yɛrɛ mɛ da den fiyewu ala ko sumali kɔ sanga ni waati mana ne in kɔni ala tɔgɔ de b'a kan ala ta fɔli a ka jɔn ye ala tɔgɔ ɲumanw fɔli ala barika dali yafa dilili la ala fɛ ko a nɛ mɛ da den fiyewu ka bɔ o ma fahasadahu iblisa a ko tuma min na ni shetane y'i sigi ka Ayuba ka ko lajɛ k'a ye diɲɛ nafolo sifaya bɛɛ b'a bolo diɲɛ bonya sugu bɛɛ b'a kan a ye diɲɛ daamu bɛɛ dɔ sɔrɔ segi k'a ye tuguni ala ko b'a bolo minɛn min kɔnɔ cɛsiri ni jija ɲɛ yɛrɛ di ala ma o da y'a ta ye ko shetane y'a hasidiya karima faamu shetane y'a hasidiya o ma diya shetane ye Ayuba ka ko la wa kala anna Ayuba kad zahaba bidunya a ko tuma min na ni shetane Ayuba ye nin cogo in na ko Ayuba ye diɲɛ sɔrɔ dɛ wal akira wa a ye lahara yɛrɛ sɔrɔ a ye diɲɛ sɔrɔ wa a ye lahara sɔrɔ sabu a ye diɲɛ sɔrɔ cogo di ala ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ dɔ d'a ma lahara fɛnɛ sɔrɔ la diɲɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔlen kɔfɛ o ma ɲinɛ ala batoli kɔ wa o ma bali ala ka danw dafali la ala ka danw bonyani na wa o ma bila ala kotali la o kumana a ye lahara sɔrɔ sabu a tilelen don ala ka sira kan karima faamu o bɛ kɛ o mɔgɔ bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ ka tila ka lahara alijinɛ fɛnɛ sɔrɔ o bɛ kɛ mana ala k'a fila bɛɛ d'a ma ala k'o kɛ kira bonya kama sɔla ala rasuli wa arada an yufsida alayhi ihda daraini a ko tuma min na ne nin kɛra sa ko Ayuba y'a nata ko a bɛ na shetane y'a nata a bɛ fɛ ka baara tiɲɛ Ayuba bolo n'a mɛ ɲɛ ye diɲɛ sɔrɔ i bɛ lahara sira kan ne kɔni na fɛn bɛɛ kɛ sa mun ka sɔn ka se ka dɔ la kelen tiɲɛ i bolo i man ka diɲɛ tiɲɛ i bolo
walima n bɛ lahara tiɲɛ i bolo a fila dɔ la kelen kɔni i b'o jɛ i tɛ se ka balo ne nin fila bɛɛ tigiya ye ne ɲɛna y'a ka sa ne nin fila bɛɛ tigiya n bɛ dɔ tiɲɛ. nin wajulu kɛnɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka kuncɛ ni dugawu kologɛlɛn ye ani layiru talen maa caman fɛ ka don Ikmali ni Islamiya kɔnɔna na. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin kɛnɛ sigi caman nɔgɔya an ye. Ne tun ye kunu ye kabalakaw fɛ révolution Ikmali ni karamɔgɔba Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Faru a ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya kabalakaw fɛ hali bi an bɛ dugawu de kɛ ni sigi ɲɔgɔnna caman a bɛ Masaramani bolo Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinayogo ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi juma ma décembre kalo tile 10 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. maa ba caman minnu bɔra Cameroun ale kaɲangalan fan fɛ ni u donna Chad kɔnɔna la ka sabu kɛ kɛlɛ ye u kɔni b'a la ka seereyaw kɛ bingani wale minnu kɔni kɛra olu yɛrɛ kɔni ɲɛnɛ u kɔlen kɔfɛ ka kɔ tigɛ kɔ min n'an kɔ ma ko Fleuve Chari u donnen kɔni filɛ nin ye u kɛrɛfɛ dugu Chad ale kɔni kɔnɔna la ni réfugié minnu kɔni filɛ nin ye mawdo minnu bɔra u nɔ la u kɔni bisimila Croix Rouge maw olu kɔni fɛ kabini araba tɛmɛnen Cameroun kaɲangala fan bingani wale kɔni bala ka kɛ ka ɲɛsin maaw ma yɛrɛdama kɛlɛ don an ko intercommunautaire walima siya ko kɛlɛ a kɛra sababu ye ka maa 4 ka olu kɔni bɔnɛ u ni na dɔw y'a yira k'a fɔ nin kɛlɛ ju bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ji ale yɛlɛnko juguya o kɔni na nin waati o kɔni na dɛ walima ji yɛrɛ sɔrɔ cogoya o gɛlɛya minnu bɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ni maa caman ni matilan de taara ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na pour ka se ka taa u da ye sani kɛlɛ ka ban Cameroun ale kaɲangana fan fɛ Croix Rouge maaw kɔni y'a yira k'a fɔ maa caman olu fana bɛna ninnu ka sira in kɔni ta pour ka se ka na Chad ale kɔni kɔnɔna la Chad jamana ɲɛma Mohamed Idriss Déby Itno ale fana kɔni kumala dɛ a y'a yira k'a fɔ dɛmɛ ka ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma ani ka u bisimila taarɛ la o cogo kelen fana don a ye wele bila diɲɛ seleke 4 tɔnbaw ma u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma ka maaw hakili lajigi uti kalo tɛmɛnen dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na boɲɔn ko Cameroun kaɲangana fa kɔni kɛra nta sidɔn ye maa 32 olu de bɔnɛra u ni na maa 10 ani kɔjan olu fana kɔni banara ka sabu kɛ kɛlɛ ye bozo walima mɔnikɛlaw ani alibi bagamaralaw olu ni ɲɔgɔn cɛ nka o kunnafoniya min filɛ o ye Nations Unies maaw ka kunnafoniya ye. Kɛnɛ belebele dɔ kɔni sigira sen kan an ko a ma ko sommet ni sommet kofɔlen min kɔni filɛ nin ye a tun bɛ tali kɛ sommet pour la démocratie la ni o ye bɛɛjɛ fanga lajɛrɛba ye a kɛnɛ kan Ghana jamana ɲɛma ni o ye Nana Akufo-Addo ale kɔni kumara dɛ wa a y'a disi gosi n'a ka fɛlɛ a n'a ka dabaliw ye an ko a ma ko politiki a y'a yira k'a fɔ ale ka jamana kɔni kɔnɔna la buna adamadenya hakɛ foyi tɛ min laburujalen don o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuma i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogoya min na ko ninnu fɛn minnu kɔni filɛ nin ye dɛ nin si kɔni ma ye ale ka jamana kɔnɔna la diɲɛ laban banajugu waati ninnu na a ye nin fɔ maaw ɲɛfɛ maa minnu ni o fana ye diɲɛ setigi jamana ba dɔw kɔni ye États-Unis jamana ɲɛmaa Joe Biden ka fara a ka secrétaire d'État o fana kɔni kan ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Ghana y'a yira fan caman na k'a fɔ bɛɛjɛ fanga sariyaw ani a laadaw la batolen don olu ka jamana kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ juin kalo tɛmɛnen wulikajɔ minnu kɛra ka sabu kɛ buna adamadenya yɛrɛ gɛlɛyaw kɔni ye ni a kɛra sababu ye ka maa 3 ka olu bɔnɛ u ni na wulikajɔ kɛbaw ani ba polisilakaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni tun kɛn bɛ nin waati in na ka Ghana jamanaden dɔw ka olu kɔni dusu bɔ kosɛbɛ. u ye min
kɛ kuma la nɛgɛjuru sira fɛ a bɛ taa se lɛrɛ kelen ani a kunkanfɛn ma l'Amérique jamana ɲɛmaa Joe Biden ale de ye Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ale kɔni wele alamusa décembre kalo tile 9 pour ka se k'a yira la hali bi k'a fɔ olu kɔni bɛ u nɔfɛ wa u bɛ u dɛmɛ cogo suguya bɛɛ lajɛlen na cogo min u ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen bɛ se kɛ u ta ye cogoya min na wa u ka yɛrɛma hɔrɔnya kana se ka laburuja a ye nin kuma in fɔ waati la waati min ni Rusi jamana kɔni bala ka bagabaga fana kɔni kɛ nin waati na k'a fɔ u bɛna cun Ukraine ale jamana o kɔni kan ka se ka taa kɛlɛ kɛ ni u ye Rusi kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi o ye yɔrɔ min n'an ka yɔrɔ in ma ko Donbasa ale bɛ jamana yɛrɛ kɔrɔ yanfan fanfɛlaw olu kɔni na tarata tɛmɛnen Amérique jamana ɲɛmaa Joe Biden diɲɛ laban subahana mansinw ka sira fɛ ani Rusi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin fana kɔni kumara kosɛbɛ dɛ wa kuma ɲɔgɔnya caman o tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni kunnafoniyaw ye bi Rusi jamana ka kɛlɛkɛcɛ min bɛ Rusi danfara ani Ukraine danfara la a bɛ taa se soldasi maa 92 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ma wa ko u yɛrɛ ye dɔnniya ɲini kankuruyali ka o fana kɔni daminɛ ka banɛ Joe Biden États-Unis jamana ɲɛmaa ye bagabaga kɔni ta kosɛbɛ ka ɲɛsin Faransi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ma k'a fɔ ni a y'a tugu ka kɛlɛkɛcɛw bila ka don Ukraine kaw fɛ yen nɔ a bɛna ɲangi girinw ka olu kɔni ta ka da Rusi ale jamana kun. alamusa décembre kalo tile 9 bɛnna Tanzanie jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 60 ma ka kɛɲɛ ni o muɲamuɲa ani o nisɔndiya baaraw ye Tanzanie jamana ɲɛma ni muso do a tɔgɔ Samia Suluhu Hassan ale kɔni kumara dɛ a ka kumaw kɔni kɔrɔna la kuma caman fɔla nka maaw hakili tora min na o de ye a y'a yira k'a fɔ Tanzanie bɛɛjɛ fanga kɔni ka kɛnɛ a nina ni waati in na kosɛbɛ ka sabu kɛ sariya labato ani jamana denw ka don da kelen fɛ ani u ka bɔ da kelen fɛ wa a y'a yira k'a fɔ bɛɛjɛ fanga in kɔni kɛra sababu ye hali bi ni waati in na ka kuma da ka o di jamanaden kelen bɛɛ lajɛlen ma wa Tanzanie jamanaden fanba fɛnɛ minnu ɲiningala olu caman y'a yira k'a fɔ ɲɛtaa baaraw sigira sen kan kabini u y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka bɔ l'Angleterre jamana o kɔni bolo alamusa ka kɛɲɛ ni san 60 na yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli nisɔndiya baara ninnu ye finitigiw fana kɔni mato kɔ u ye u ka seko ani u ka dɔnko kɔni yira wa a kɛnɛ kan jamana ɲɛmaa caman olu u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ Kenya jamana ɲɛmaa o tun bɛ kɛnɛ kan ni o ye Uhuru Kayanta ye o kɔfɛ Rwanda jamana ɲɛmaa Paul Kagame ale fana kɔni mato kɔfɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Rwanda jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1991 san nka a tun bɛ wele o waati ko Tanganyika o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen sa a sɔrɔla k'a yɛrɛ tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ Tanzanie o kɔni ye o kɔfɛ sa ani jamana minnu tun faralen don ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Zanzibar u bɛɛ lajɛlen kɔni ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka bɔ ɲɔgɔn bolo o cogoya in fana la san 3 Tanzanie jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ talen kɔfɛ. maa 50 ani maa 7 u ye a dɔgɔyalen ye dɛ minnu ni u kɔni tun tɛ sariya kɔnɔna la wa maa fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ jamana la jamana min n'an ko ma ko Guatemala ni maa 50 ani 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko minnu filɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye diɲɛ to alamusa décembre kalo tile 9 san 2021 ka sabu kɛ sirabakan kasara dɔ kɔni ye u kɔni tun bɛ camion dɔ kɔni kɔnɔna la camion min ni a kɔni tun jɔsɔnnen don ni tungaranke kofɔlen ninnu kɔni na dɛ wa jateminɛ kunfɔlɔw y'a yira k'a fɔ ko maa 49 de tun ye maa bɔnɛlen u ni na maa 40 ko olu kɔni banara o maa 40 na i b'a ye k'a fɔ maa 7 olu de ta ka jugu kosɛbɛ u bɛ saya ni balo cɛ wa maa 18 wɛrɛw bɛ yen tuguni minnu ni olu kɔni ka jogin daw olu kɔni ma bonya kosɛbɛ dɛ ni camion kofɔlen kɔni taara kogo de gosi ka sabu kɛ a tun bɛ vitesse dantɛmɛ waleya a kɔni tun ye o ta Mexique jamana ni waati na tungarankew olu kɔni bɛ don yen sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na don cogoya la minnu kɔni tɛ sariya kɔnɔna la u kɛrɛfɛ fantan jamana worodugu yan fan fɛ u bɛ bɔ yen de ani dun y'a jateminɛ fɛnɛ tuguni États-Unis jamana olu fana ka bagabaga bɛ u kan.
balima horonya TV la jabago ne de be dansigi ke bi an ga bamanaka kunnafoni na an be do ke an faso Mali alaka Mali ban kulusuma kama deno dakile fe ninga ubo dakile fe benin kiliya ani basigi ni koto nyota ni nyongo lame alaka usabati Mali ban konnana alaka lakana sabati Mali fanta ani nani bela jelena alako kanya ka ala ya bunya kama kira bunya kama an karamo la horoma kama soli ala rasuli obolen ko on be do ga yere karamo bayni o ye sayidina shakmaru Seydou Coulibaly El Farouki shija ani kene ya laban ko nyuma obe masara mani bolo alako di anaka demaya bela jelema alaka mo bala mi bina jorota dinin labrali okumu konnana o de fana be danski ke bi an ga bamanaka kunnafoni na ka ben bi juma ma December kalo klita samba flam wa anikele shini ni wati kele na au ni ba Seydou Coulibaly be nyongo soro au kambe jen wati wale ni masara mani ka je